Association Solidarité Avenir ale ye ɲɔgɔn dɛmɛ kulu ye min ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin ija ale kalandenw ma ka kɛɲɛ ni dɔnkilidala Amadu Bagayogo ale ka san kelen ɲɛnamayali wulikajɔw ye. An bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Mali senandolantan ale jalatigɛ soba ɲɛma sugandi wulikajɔw sigira sen kan kunungo alamisa o senfɛ min ye Mahazu Baba Sise ko ale de sugandira. Isa Sise ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye avril kalo tile 17 san 2026 an bɛna minnu walawalaw ye nin sisanɛ in na o kama an b'a fɔ ko aw dan seko kura Advance TV sanfɛla la i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Association Solidarité Avenir ale ye ɲɔgɔn dɛmɛ kulu ye min ɲɛmaya bɛ Madame Sako Jɛnɛba Yalikoyi ale bolo k'a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin IJA ale ekɔlidenw ma. Ni dɛmɛ ninnu ko olu ye tali kɛ finiw ka taa fara samaraw kan wa ko a dabɔra de ye ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Amadu Bagayogo ale ma ale min dayana nin ye a san kelen ye. An ka ɲininikɛla Umaru Sisigo ale ye minnu sɔrɔ a ko la aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Tolon, nisɔndiya, hinɛ ani karama o bonyana kosɛbɛ arabadon san 2026 avril kalo tile 16 nin baara ɲuman in sababu bɔra jɛkulu la n'a bɛ wele ko Association Solidarité Avenir. U ye fini caman di denmisɛnnin lujuratɔ ninnu ma. Baara in bɛ tali kɛ Amadu Bagayogo ale ka fatuli san kelen hukumu kɔnɔna la. Maa caman yera kɛnɛ in kan minnu y'u ka nisɔndiya yira. Donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn ni hakilina in ta ka na dɛmɛ kɛ IJA kɔnɔna la depuis longtemps bon ka tila ka hommage kɛ ne yɛrɛ fa ye donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma donc mɔgɔw fɛn fɛn bɛ k'u seko kɛ ka dɛmɛ kɛ fɛnɛ kɛ IJA ye donc an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye donc madame la présidente fɛnɛ a bɛ ka koba min kɛ an bɛ k'a ye a ka d'an ye fɛnɛ mɔgɔw ka dɛmɛ kɛ ka handicapéw bɛɛ dɛmɛ hali IJA dɔrɔn tɛ handicapéw bɛ fan o fan donc mɔgɔw k'u hakili t'o la an bɛɛ de kelen an bɛɛ de bɛ société kɔnɔna la. Nisɔndiyalen don parce que Association Solidarité Avenir nana fini ba de di ne ma ko ne ka tilandenw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min bɛ fini di ma o bɛ sutura de fɔ o bɛ dignité de ko fɔ o b'a yira k'a fɔ adamadenya bɛ hali bi Mali kɔnɔ donc ne bɛ welewelekan lase maliyɛnden bɛɛ ma a ka to ka hakili to ne denninw na u ka ca denmisɛnnin ka ca a musaka ka ca donc aw bɛɛ ka na an dɛmɛ dɔɔni dɔɔni o bɛ n'a dɔɔni dɔɔni farala ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ caman ye. Jɛkulu yɛrɛ ɲɛma ka kɔrɔfɔw b'a yira ko nin tɛ baara in ta ko fɔlɔ ye. Wulikajɔ wɛrɛw tɛmɛna min bɛ tali kɛ nin baara in ɲɔgɔnw na. An ye nin dɛmɛ in sigi sen kan ka se ka dɛmɛ de lase mɔgɔw ma a ɲɛci bɛ se ka se minnu ma anw ye jɛkulu ye an bɛ dɛmɛ lase personnes démunies de ma à travers des dons d'habits o fini ninnu an b'u sɔrɔ collecte de senfɛ an bɛ collecte demander k'a fɔ ko mɔgɔw u ka fini minnu u ta utiliser tuguni u k'olu bila an ka disposition na pour que an ka lase mɔgɔw ma a nisɔndiya bɛ se ka se minnu fana ma sunkalo kɔnɔna na Laylatul Kadiri don an ye dɛmɛ dɔ lase jɛkulu dɔw ma o kɔfɛ tuguni an ye dɛmɛ wɛrɛ lase quartier dɔ ma ka o musow n'u denw denmisɛnninw nisɔndiya donc nin y'an ka activité sabanan de ye an ye min kɛ. Association Solidarité Avenir maaw y'a yira ko nin wale ɲuman in bɛna to sen na ko wa k'a tɛna kɔtigɛ. Foli ye Association Solidarité Avenir ta ye ka dugawu kɛ ko Ala ka baara ninnu jidi. Kunnafoni bɛ taa ɲɛ nin waati na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Tontine ko ale ye wari mara fɛɛrɛ min kɔni bɛ musolakaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni maa caman wɛrɛw wa fɛɛrɛ ninnu k'a bɛ kɛ sababu ye ni musaka ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka laban k'a ɲɛsin waliw ma wali mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni ɲɛtaga kow ye nin waati na ko taabolo caman bɛ a ko la ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la min ye Zayide Zubo ye ale ye wulikajɔw kɛ a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Bamako dugu kɔnɔ quartier caman na muso caman bɛ tɔnsigi kɛ a bɛ se ka kɛ terimaw ye sigiɲɔgɔnmaw minnu bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan ani ka ɲɔgɔn boloma dɛmɛ. Depuis 2004 an y'a daminɛ an terimuso dɔ de ka denguli la an y'a daminɛ 220 ka bɔ la ka na 1200 ka bɔ la ka na 4000 ka bɔ la ka na 6000 ni banni sera mɔgɔ min ba an bɛ cotisation kɛ an b'a d'o tigi ma. Ni kɔɲɔ fana seri ma an bɛ cotisation kɛ tɔn wɛrɛ yɛrɛ kɔni normal kɔni o ye le 15 de wala o ye 6000 ani 200. A sariya kɔnɔ ka nɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɛ wari da hakɛya dɔ di min bɛ fara ɲɔgɔn kan kalo o kalo ka di mɔgɔ kelen ma. Mɔgɔ caman ye baara caman sɔrɔ a kɔnɔla la parce que dɔw bɛ feere la dɔw bɛ ka voyage kɛ n'a wari ye
hali dɔw yɛrɛ so jɔ ni wari nin yɛrɛ. An bɛ se ka jateminɛ k'a fɔ outil économique don sira min fɛ n'a sɔrɔ i bɛ wari min ta n'a sɔrɔ i b'a don ka kɛ jagokun dɔ ka projet dɔ financer. Avantage ye min ye c'est que i tɛ garantie déposer i n'a fɔ banque, i tɛ compte dayɛlɛ i n'a fɔ banque. Banque fana n'a b'a fɛ par exemple ka montant dɔ financer a b'a fɔ k'i ka 10% libéré i yɛrɛ ka na 10% ye ou i kana ne ka apport personnel dɔ ye o tɛ nin si la. N'o y'a sɔrɔ tɔnsigi ale nafa ka bon kosɛbɛ o t'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw t'a kɔnɔ. An ka ni spécialiste ale bɛ damadɔni ɲɛfɔ an ye. Wari min don a bɛ mɔgɔ kelen de bolo ka mara. Bon an ka jateminɛ sini ma sinikɛnɛ ma n'a sɔrɔ wari mugu bilalen b'a bolo sokɔnɔna na bon an ka ala k'an kisi ni incendie dɔ nana a bɛ se ka sokɔnɔna jeni a b'aw ka wari perdu. Pariba fana bɛ se ka ala ka lajɛrɛ a bɛ se ka fatu tile kelen tile fila a kan ka encadrer en ce sens que a ka filɛ k'a fɔ comme y'a fɔ cogo min a ka wari bɛɛ sara mobile finance fɛ et pour que vraiment a bɛ se ka garantie cogo min na a kana kɛ wari mugu bilalen ye ko fɛn dɔ bɛ se kasara dɔ bɛ se k'a sɔrɔ. O kɔfɛ tɔnsigi suguya wɛrɛ bɛ yen nɔ sariyaw bɛ minnu na ka tɛmɛ ninnu kan. I n'a fɔ Femme Solidaire Autonome du Mali mɔgɔw olu ta ɲɔgɔn na. Femme Solidaire yɛrɛ sigikun ye musow ka ɲɛtaga ye ka se musakako yɔrɔ ani u ka hakilina lafiya yɔrɔ semaine o semaine mɔgɔ 1 mais o bɛ kɛ cogoya di. Chaque jeudi ne ni n ka muso bɛ réunion kɛ an ka groupement ye 50 femmes de olu de bɛ 20 sara dɔgɔkun o dɔgɔkun n'e m'a sɔrɔ nin dɔgɔkun in na dɔgɔkun wɛrɛ i b'a sara. Femme Solidaire bɛ na de k'a cɛ k'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na n'a bɛ se ka dɛmɛ don tɔndenw yɛrɛ ma ni minnu yɛrɛ magoɲɛ b'a la n'o ye muso cɛ sabagatɔw ye n'o ye denmisɛnnin lujuratɔw ka se an ka orphelins fana ma. Tɔnsigi ɲɔgɔn dɛmɛ a n'a sariyaw cɛ la fɛn kɔni do bi mun bɛ musow boloma dɛmɛ kosɛbɛ k'u ka jagomisɛnninw ta ɲɛ ale ni ka adamadenya sinsinw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ kununko alamisa avril kalo tile 16 san 2026 ntolantan ale jalatigɛ soba ɲɛma sugandi baaraw kɛra o senfɛ min ye Mahazu Baba Sise ko ale de sugandira ka kɛ Fédération Malienne de Football ɲɛma ye maa 69 ko olu de u ka danaya da ka maa 72 la. Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ k'a ye minnu sɔrɔ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. A kun bɛ ɲini ka na kalo 3 bɔ ɲɛma kun tɛ Fédération Malienne de Football kunna nka ni nin kalafili ye mɔgɔ kura de sugandila maa 69 fɛ n'ale tɔgɔ ko Mahazu Baba Sise a ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma caman bɛna don FEMA foot baara taabolo la. N bɛ bɛɛ fo mɔgɔ minnu ka danaya dan kan n b'u fo n b'u waleɲumandɔn nin bɛ fɛn mun yira o ye bɛn de. Il faut que an ka bɛn ten an ka Mali balontan bɔ nin situation na il faut que mɔgɔw k'a dɔn ko Mali bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ donc intérêt tubabu b'a fɔ cogo min intérêt collectif o de kan ka bila intérêt personnel la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa caman kun bɛ kɛnɛ in kan i n'a fɔ minisiri Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ka ciden FIFA CAF fo ka taa se UFOA mɔgɔw ma fo ka taa se Mali dolanta tigilamɔgɔ caman ma minnu y'u ka nisɔndiya jira. FIFA ni CAF ani UFOA délégation bɛɛ tɔgɔ la an bɛ maliyɛnden bɛɛ fo u ka bonya an'u ka bisimilali la kalafili in kɛra hɛrɛ ni baden kɔnɔna na o diyara an ye. Bon, ensemble kɛra donc an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ok inchallah. Et on espère en tout cas, Inch'Allah, qu'on va arriver à toutes les ambitions, Inch'Allah. Bon, on a courage, Douma. On a fait quoi? Inch'Allah, la prochaine Coupe d'Afrique, Inch'Allah. Mahazu Baba Sise ka ni sugandili bɛ fɛn dɔ ko fɔ. Mali balontan sera ɲɛda kura sɔrɔ ye. O kama, maa caman dalen b'a la k'a fɔ ko a bɛna se k'a jɔyɔrɔ fa. Kumakuncɛla délégation minnu bɔra kɔ kan ka na olu ye président kura fo kosɛbɛ u ye donbolo caman fɛnɛ d'a ma k'a bisimila a ka baara kɔnɔ. Ni waati na an bɛ taa jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na o kama an ka ɲininikɛla olu ye munumunu salo kɛ u ye minnu sɔrɔ aw ni an k'o lajɛ.
Benin jamana sariya sunba ye Benin kalafili jaabiw bɔ kalafili minnu senfɛ Romula Wadanyi ale ye sebaya sɔrɔ 100 94 a n'a kunkanfɛ 27 maa min tun b'a nɔfɛ senaya la o de ye Paul Hunkepe ale fɛnɛ ko 5 a n'a kunkanfɛ 73 ale ye o de sɔrɔ ni president kura in ale si kɔni bi taa san 49 wa Benin jamana ale sɔrɔ bosoni ministre kɔrɔ do k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kalafili ninnu 100 maa mun bɔra ka kalata ko de maa 63 n'a kunkanfɛ 57 ye. Denis Sassou Nguesso République démocratique du Congo ale président ko ale ye a ka kalifafiɲɛ kɛ ni o ye prestation de serment ye barisabula kalafili min kɛra olu fɛ yen ale wulila ni sebaya ye 194 ko o de ye kalata ale ye a si bɛ san 82 la ni waati na wa ko a bɛ fanga la a bɛ san caman bɔ a ka laseliw kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko ni sɛn a ka ni manda in ko o bɛna ɲɛsin sɔrɔ ale yakubayali ka taa se ca sɔrɔli la ka di sifinnamaw ma ale ni sɛnɛfɛnw olu bayɛlɛmali ni o ye industrie ye. Guinée équatoriale Pape Léon 14 ko ale bɛ taama la ni waati na farafina ale jamana caman na o kama ka kɛɲɛ ni avrikalo tile 21 a bɛna taama kɛ ka taa Guinée équatoriale ale jamana ka ni taama in bɛna da taama mun ka o de ye Algérie jamana tagama ka taa fara Cameroun ale ni Angola taama ka k'aw ladɔnniya k'a fɔ Pape Léon 14 ale kɔni min ye papu ye ni waati na ko a ka laɲini ye min ye o de ye ka wulikajɔ kɛ jamana mun ni chrétien kɔni ka ca la 180 ka se ka taa i ɲɛda olu ka se ka ɲɛfɔlu kɛ olu ye chrétienya yɛrɛ taabolo kan. Gabon wara daba ɲɛma n'a bɛ Alain Claude Billier Bezi ale ko fɔ ko ale kɔni minɛna ka don bɛrɛ la ni premier ministre kɔrɔ in nɔminɛ min b'a nɔfɛ kabiri san 2008 ko o bɛ tali kɛ abus de confiance ni o ye danaya tiɲɛ ye ale n'a ɲɔgɔnna caman min a ka bɛrɛbɛrɛtɔn ye ko olu kɔni ye danadali kɛ ka ɲɛsin a minɛcogo yɛrɛ ma barisabula ko olu ka yicogo la arrestation brutale ko o de taara ka ɲɛsin a ma ni laseli ninnu kɛra réseaux sociaux kɔni sanfɛla la ni maa kofɔlen yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛtɔn maaw fɛ. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniya labɛnnu na an bɛ aw fo ka waleɲumandɔn Advance TV sugandili la k'aw kunnafoniya ka k'an bɛ da aw ye ko Ala k'anw bɛn waati wɛrɛ. A cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an nilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an nilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛdiya an di baara telima Telima wa daka di tro Sojo la la fiera Pentiri ke la fiera Ibe om nana ni here Mali ho severa Andu intérieur Andu extérieur Somo dama temedia do Ani si mankol Apara no kanyine Abe jatelia la Abika so nuguya Somo dama temedia Bara no kanyi ibi umbaro no kanyi Sogo no tani kene mata